An filɛbaaw ni an lamɛnbaaw an tun y'a fɔ aw ɲɛna cogo min na sa min ye seko ani dɔnko ale kɛnɛ kɛrɛnkɛrɛnlen min sigilen don nin waati in na Bamakɔ yan yaasa ka se ka seko ni dɔnko ale fana kumabaw a kobaw a kɛnɛbaw olu sigi sa ka se ka ɲɛfɔli kɛ maa minnu bɛ seko ni dɔnko kɔnɔna na a bɛɛ lajɛlen welelen don ka na kɛnɛ in kan nin waati in na an b'a yira la sa k'a fɔ CICB kɔnɔna bi sɔgɔmada in na bɛɛ lajɛlen ye ɲɔgɔn sɔrɔ ye hukumu kɔnɔna na sa jamana ale premier ministre n'o ye Ablaye Mayiga ye ale kɔni tun bɛ yen ko daminɛna ale ɲɛna o fana kɔfɛ sa ministre min bɛ seko ni dɔnko yɛrɛ kun ale tun bɛ yen jɛrɛ in ale coordinateur n'o ye Saliya Male ye o fana tun bɛ kɛnɛ kan ka taa se ngali ngaraw bɛɛ lajɛlen ma ministrew caman Bamakɔ CICB ale kɔnɔna na états généraux in a kɛkun ye mun ye a bɛna sigi mun kama fɛɛrɛ ni dabali jumɛnw tigɛlen don a la sa o de kɛra ko in ɲɛbila baara ale hukumu kɔnɔna na ɲɛbila baara min kɔrɔdugaw olu ye kɛnɛ ɲama fifa kɔrɔduga minnu ni bɛɛ lajɛlen b'u dɔn k'a fɔ olu kɔni Segu fɛɛrɛ kɛnɛ foyi tɛ sigi lajɛ foyi tɛ sigi n'olu ma kɛnɛ kana ka kɛnɛ ɲama fifa o kɔrɔdugaw an bɛ taa n'olu ye olu ye kunbɛli min kɛ sɔgɔmada in na CICB ale donda la. Nin tun ye CICB ye i b'a dɔn k'a fɔ Amara seko ani dɔnko kɛnɛ ka sigi ko recotara de Mokhtar Kone n'a ka maaw ma wele o kɔni o bi gɛlɛya kosɛbɛ kɛnɛ kɔnɔna na Ba Mokhtar Amadu Dagamai sa a n'a tɔw bɛɛ lajɛlen olu fana tun bɛ yen u ye dantigɛli kɛ u ye welewelemada kɛ an ka jɛ recotara de ɲɛmaaw an k'u ka kuma laseli lamɛn kɛnɛ in datigɛli la sɔgɔmada in na.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم أما بركة عليه. Excellence, Monsieur le Premier ministre, avec votre permission, Monsieur le ministre de la Culture, Mesdames et Messieurs les membres du gouvernement, l'ancien Premier ministre Ousmane Youssoufou Maïga, les membres du CNT, les Donso du Mali, les anciens ministres, les familles fondatrices de Bamako, Mesdames et Messieurs, le gouverneur du district, le président de la délégation spéciale du district de Bamako, Madame le maire de la commune 3. Chers frères et sœurs de la culture malienne, de l'artisanat et de la culture, il faut applaudir pour vous, s'il vous plaît. Excellence, Monsieur le Premier ministre, les Nyamakala du Mali, de Kai à Kidal, les artistes du Mali, les comédiens du Mali, les artisans du Mali, les photographes du Mali, les cinéastes du Mali, les peintres du Mali se sont sentis valorisés par le général d'armée Assimi Goïta en décrétant l'année 2025 une année de la culture. Nous sommes très contents et nous allons la saisir pour jouer notre rôle. Le rôle qu'on a trouvé au temps de nos pères et de nos grands-pères, c'est de coudre le tissu social, de conseiller nos chefs de village, nos chefs de fraction, nos imams, l'administration générale, pour que la paix, le développement reviennent dans notre Mali que nous aimons tous. Et ce rôle, les Nyamakala du Mali vont le jouer. Au nom d'Al-Hajj Mokhtar Kone, président du Recotrad, nous dirons ici aux artistes du Mali, aux artisans du Mali, aux cinéastes du Mali, aux photographes, aux peintres, chacun d'entre nous et au Nyamakala, le président de la transition nous est envoyé à nos fonctions régaliennes. La paix doit venir au Mali à travers la culture. Quand on chante, on doit chanter pour la paix. Quand on dessine, on doit dessiner des tableaux qui amènent la paix. Les cinéastes, les comédiens, chacun d'entre nous prêchons la paix. C'est notre rôle. Ça veut dire qu'à travers la culture, on peut vendre l'image du Mali à l'Occident, en Asie, partout, comme nos grands artistes sont en train de le faire. On doit le pérenniser, mais en valorisant le Mali. C'est tout ce qu'on a de très cher. Monsieur le Président de la Transition, on vous remercie, on remercie le Premier ministre, le ministre de l'Artisanat et de la Culture et tous les anciens ministres en vous disant pour le Recotrad est à votre disposition de Kai à Kidal pour réellement rayonner la culture malienne durant l'année 2025 et au-delà, Inch'Allah. Merci beaucoup. Merci. Ayiwa Amara ninnu ye kɛnɛ ɲama fifa commune 3 mairie n'o ye foli kɛ kɛnɛ ale wasalenba in kɔnɔna na a yera sa k'a fɔ kuma kɔni ye a dira maa fɔlɔ min ma o ye Mamu Dafe ale min ye seko ani dɔnko minisiri ye nka i b'a dɔn k'a fɔ Amara seko ni dɔnko a kɛnɛ min sigilen filɛ nin ye ko k'a ko bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔ bamananw ko maakɔrɔ ka ɲi suruku su ɲɛ Saliya Male a taara k'a danaya da ale kan baaraw olu bɛɛ lajɛlen ye o timɛlu bɛ senna nin waati in na kɛnɛ ka ɲi Ablaye Jabate yanni Mamu Dafe ka kuma ta ale ye so wele dɛ an tɛ Jabate lamɛn. Malien jama abeba do bengoro kade halabe wamba fombale mawiye kwanga betu yero bedekadi jama bene nyanya ni koba ni jama mabewe ni mtakoye ni bale ma jama malie dambe nyanga sira ni bade nyasira nyanga sira yemune fobeka sisi. Merci. Oh mais état généraux Amara tiɲɛna ko dira a tigiw ma sabula
seko ni dongo Mali kɔnɔna na ya eko ni kibe ni kɛnɛ in sigi kibe ni baara in kɛ artisiw bolola baarakɛlaw dunufɔlaw min ye jabɔlaw ye fototalaw nin bɛɛ lajɛlen de b'a kɔnɔ ɲɔgɔlɔnbɔlaw bɛɛ lajɛlen de bɛ nin seko ni nin dɔnko in kɔnɔ san kelen kuturu o de taara ka d'u ma jamanakuntigi fɛ yaasa ka se ka o dulonmaw sigi sen kan k'u ka états généraux kɛ san kɔnɔ u bɛna mun kɛ u bɛna se ka mun sigi sen kan Mamu Dafe ale ye dantigɛli min kɛ seko ni dɔnko minisiri an k'ale lamɛn kɛnɛ ka Keba Jalo ale ka micro bara la. N bɛ Mali artiste baw fo u bɛɛ bɛ kɛnɛ in kan bi n ko premier ministre ma n k'a ka kɛnɛ in lajɛ n ko mɔgɔw bɛ salle in kɔnɔ bi a bɛɛ art baarakɛla de jama ka ca mais ne ɲɛ bɛ jama min na bi parce que an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn dɔn n'i ye Mali ta san 30 tɛmɛnen kɔ mɔgɔ minnu ye Mali action culturelle animée Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan u bɛɛ bɛ salle in kɔnɔ ne hakili la o ye tamasiyɛn ye k'a jira k'a fɔ an sera wagati dɔ la a ye kurukanfuga fɔ hakililajigi la yanni kurukanfuga ka sigi Wagadu de sigira Wagadu kɛlɛw caman kɛra o kɛlɛ laban kɛlɛw u ye kɛnɛba dɔ sigi Wagadu marakaw b'a wele ko kunbi de birakɔrɛ mɔgɔ t'a dɔn o de fɔlɔ la dɛ o de fɔlɔ ye sariya sunbaw sigi Wagadu pour que Wagadu bɛ se ka balo a don kusantegew tun bɛ yen wagew tun bɛ yen kagolow tun bɛ yen dafew tun bɛ yen an bɔlen an nana Manden kɛlɛ laban kɛlɛ kelen 1236 Sunjata ye o y'a sɔrɔ Manden sigi gɛlɛyara kɛlɛ cayara i komi wagati min an bɛna bɔ a kɔnɔ tan u ye sariya sunbaw sigi n'u kama ko kurukanfuga bi an bɛ transition de kɔnɔ jamana ɲɛmɔgɔ ka bonya n'a ka vision kɔnɔ n'o ye général d'armée Assimi Goïta ye a ko ka seko ni dɔnko don ba la ko an ka kɛnɛ sigi non seulement a ye sayi ta ka d'a ma a kuma tɛ fɔ ka ban a foli tɛ fɔ ka ban parce que a y'a jira a ma deli ka kɛ histoire la dɛ président caman ye baara caman kɛ mais k'a fɔ ko seko ni dɔnko k'an danbe sigi a ma k'a fɔ an b'aw reconnaître parce que acteurs bɛɛ bɛ salle kɔnɔ an bɛɛ bɛ reconnaissance dɔrɔn de nɔfɛ o k'an dɔn k'a fɔ an bɛ jate k'a dɔn k'a fɔ baara bɛ daminɛ ni seko ni dɔnko de parce que n'i y'a mɛn ko culture o y'an joli de ye o y'an ka âme de ye yɔrɔ n'i magara mɔgɔ âme na i magara la dɛ mun kɛra jamana in kɔnɔ maga de kɛra an ka âme na hakililaw yɛlɛmana jɔnyaba kuma banna mais hakili jɔnya bɛ yari o bɛ kɛ cogo di parce que an hakili minana an dusukun minana maliyɛn tununa an ka du tiɲɛna an ka denmisɛnninw tiɲɛna kɛlɛ ye kelen de ye dɛ kɛlɛ tɛ fila ye an ka du de tiɲɛna an ka denmisɛnninw tiɲɛna an bɛnnen tɛ donc ni lasigi bi yanni scientifique kana sigi ka baara kɛ an ko nin kɛnɛ in kan ka kɛ bɛn kɛnɛ de ye parce que anw bɛ bɛn de fɛ dɔ kɛra kɛlɛw la ne hakili la kɛlɛ laban kɛlɛw fana caman kɛra a ma mɛn ala y'an dɛmɛ n'an ka sɔrɔsiw ka cɛsiri ye mali kɛra an ta ye a tɔ ye mun ye sisan laadalamɔgɔw ka baara de tora a tɔ ye mun ye an ka sigi an ka bɛn
an ka bɛn hakilina kumabaw kan anw ye nin kɛnɛ in de wele an bɛna min sigi tile 3 an ko wagadu bɔlen kurukanfuga bɔlen an ko bamako fugaba an hakili b'a la nin kɛnɛ in bɛ taa wuli hakilina kumabaw bɛna sɔrɔ a kɔnɔ min bɛna kɛ sababu ye san 10 in kɔnɔ ka bɛn sabati Mali kɔnɔ ka sɔrɔsiriraw jiriwa parce que Seko ni Dongo mɔgɔw hakili la dɔnkilida ni fɛnw don fɛn caman b'a kɔnɔ a b'a to an bɛ ɲɔgɔn faamu an bɛ bɛn ko la mais a b'a to fana an ka artistes bɛ se ka développer kuma kelen fɔra jamana ɲɛmɔgɔ ka kuma la a ko ka Mali talanw don ba la ne hakili la nin tile 3 in na an bɛna baara kɛ pour que Mali talanw bɛ se ka don ba la cogo min na pour que an bɛ se ka baara kɛ cogo min na an bɛ se ka bɔlɔ an yɛrɛ la ka jɔ an yɛrɛ la parce que aujourd'hui an b'a fɔ tubabukan na que l'histoire est une perpétuité mais c'est le temps c'est le moment qui appartient à l'homme ce moment vous appartient les acteurs culturels ce moment vous appartient les griots les traditionnalistes. Dieu nous a donné ce moment, le président de la République nous a donné ce moment, alors essayons de le faire avec la plus grande ouverture parce que Mali est ben jamana de Mali est ɲɔgɔn dɔn jamana de donc kuma min bɛ o y'o de ye ani foli n'i y'a ye bi ye bi fo an bɛ jamanakuntigi fo ale min bi waleya n'a ka hakilina ye ani an bɛ gouvernement bɛɛ fo ani an ka ministre Gale n'o ye général de division ye an y'a yira fana ko an ye ani culture de a tabiya fɔlɔ ye min ye n'an bɛ kuma an ka kanw na an ka kanw ka don ba la parce que n'i y'a jateminɛ artisan olu ye 40% de Mali population na n'i ye tako 100 ta tako 40 ye artisan ye n'i ye Seko ni Dongo ta olu ka ca dɛ donc n'i ye Seko ni Dongo ni artisanat ni tourisme n'i ye a jamakulu kɛ ɲɔgɔn kan Mali la n'an ma bi olu la n'an ma sigi kɛmɛ o kɛmɛ la n'anw bɛnna bɛn bɛ la Mali kɔnɔ donc nin ye mission de jamanakuntigi y'a d'an ma. Ayiwa an y'a fɔ aw ɲɛna cogo min nin ye kɛnɛ kɛrɛnkɛrɛnnen fana sigilen anw fana fɛ yan yaasa ka se ka Seko ni Dongo baara mun bɛ sen na k'a ɲɛfɔ aw ye sɔgɔmada in na tun ye baara daminɛ ye états généraux in a sigikun ye min ye an ka Seko ni Dongo taabolo kura min kan ka sigi sen kan baaraw kan ka kɛ cogo min maaw yɛrɛ bɛ se ka lafiya sɔrɔ baara in na cogo min min ye maaninfinw ye degun min bɛ u la fɛɛrɛ jumɛn bɛ se ka sɔrɔ an ka Seko ni Dongo kɔnɔ ka na ni bɛn ni kɛnɛya an ka jamana kɔnɔ laɲini kɛ kunba y'o ye ŋaraw u bɔra Seko ni Dongo tigiw bɔra dɔnkilidalaw bɔra maa minnu bɛ yen n'olu yɛrɛ bɛ baara in na su ani tile i n'a fɔ Dafe y'a fɔ cogo min u kɛra ka kɛnɛ fa kiba ye mikoro jɔ u da la an b'a daminɛ n'Ablaye Jabate ka taa kun cɛ ni Sista Mami ye. Anw ta de don a dira an ma n'a fɔra anw artiste dɔnkilidalaw ni filɛkɛlaw dɔrɔn ko tɛ fɛn o fɛn ye culture mɔgɔ ye an bɛɛ lajɛlen ko don jamanatigi y'a fɔ a ka discours fɔlɔ la depuis a bɛ sigi don min na a ko ale ye jeune ye n'ale échouera a bɛ ko n'a fɔ Mali jeunesse bɛɛ échouera de bon a fɛn in dun na denmisɛn ko t'a la maakɔrɔba t'a la an bɛɛ lajɛlen jɛ de don nin ye fɛn ye a kɔrɔ tɛ ko an ka taa sigi k'an bolo d'an sen kan ko a dira an minnu fana ma an fana kana malo donc an k'an jija an k'an cɛsiri an seko ye min ye an k'a jira k'a fɔ an bɛ se ko la o b'a to dɔ wɛrɛ bɛ d'an ma o n'Ala farala an kan n'an y'a k'a kɛcogo la k'an sera ka fɛn yɛrɛ sera ka bɔ a kɔnɔ premier ministre m'a fɔ sisan ko anw ye boussole de ye ni maa tunu n'i yɛrɛ la pour que ka se k'i yɛrɛ sɔrɔ o ka gɛlɛn dɛ mais pour que an ka se k'an yɛrɛ sɔrɔ culture. nin ye kunnaja de y'an bolo kɔ nin ye kunnaja de ye artiste bolo kosɛbɛ kosɛbɛ kɛ kosɛbɛ parce que Seko ni Dongo o b'a yira de kan an bɛɛ min dɔn an ye min ye an valeur ye min ye an kan ka min ni min kɛ ka an ka yɛrɛ dɔn sabati je crois que a tɛ se ka taa n'o tɛ. Nin ye kɛnɛba de ye nin ye kɛnɛ min ye Seko ni Dongo ka kɛnɛ ye o ye kɛnɛba de ye min talen don jamana ɲɛmaaw fɛ k'a jira a la k'a fɔ ko halisa an kan k'an cɛsiri Seko ni Dongo ani Dongo ni Seko ka kɛ fɛn barikama ye fɛn belebele fɛn min y'a ma k'a fɔ ko an tɛ siran fɛn ɲɛ bilen y'a faamu ka
fɛn ta k'a kɛ lawale fɛn min b'a an danbe tɔn na n y'a minɛ ni hakilisigi ye fana ne bolo a kan ka kɛ fɛn ye sababu ye an bɛ an tin ka to ɲɔgɔn na halisa ka fɛn baw a jara en tout cas seko ni dɔnko ma mɔgɔw bɛ ye ani maliyɛn yɛrɛ bɛ ne bɛna fɔ y'a faamu parce que an danbe bɛ jira an na k'a fɔ nin anw yɛrɛ anw maliyɛn nin ye n'an sera an ka seko ni dɔnko talen a y'an ka cogo la k'a fɔ ko ayiwa nin de anw danbe ye y'a faamu nin de a kɛnɛ de ye nin ye an ka fɛn kɛ fɛn min bɛ kɛ jamana nafamafɛn ye y'a faamu a kɛ tɛ k'a fɔ ko kuma na ten dɔrɔn ayiwa san dira anw ma an b'an sigi ayiwa bɔn y'a ye a kɛra anw ka san an ka san don n'a kɔnɔna fɛnw an y'an jija o la ka barika don ko kɛtaw la min bɛ na ale yɛrɛ o ye museli de ye ale de ye museli ale de ye siman fana ye y'a faamu seko ni dɔnko kɔni yama i bɛ to ɲɛnajɛ la ka fɛn caman labali y'a faamu ayiwa mɛ waati min ka surun bi Mali seko ni dɔnko bɛɛ lajɛlen nisɔndiyalen don ka d'a kan an ka jamana ɲɛmɔgɔ ye a décrété k'a fɔ ko ɲinan san 2025 ko bɛ kɛ seko ni dɔnko san ye kɛlɛw ani ka mɔgɔw nisɔndiya a na dɔn k'a fɔ ko culture jɔyɔrɔ ye min ye jamana kɔnɔna na a na dɔn k'a fɔ ko seko ni dɔnko jɔyɔrɔ ye min ye bari n'i y'a jateminɛ denmisɛnninw ka kalanko b'a kɔnɔna na ayiwa sɔrɔw ka yiriwa jamana yɛrɛ ka yiriwa musaka ko ka se ka nɔgɔya jamana ka taa ɲɛ a bɛɛ bɛ bɔ an ka seko ani dɔnko la jamanaba caman ye o faamuya ni Mali yɛrɛ o faamuya bi foli ani tani bɛ di jamana ɲɛmɔgɔ ma ka di anw fana ka ministre ɲɛmɔgɔ ma n'o ye Mamu Dafe bari baara min don a b'a la a ka ca ni san 20 bi ka tugu festival Soli Niger Segu a ye baaraw k'o kɔnɔna na a ye emploi créer a ye denmisɛnninw dɛmɛ a y'an ka jamana dɛmɛ ka yiriwa an hakili la o baara in de bɛna continuer Mali kɔnɔna na donc nin baara ninnu bɛna taa kuncɛ tile 3 kɔnɔna na an b'a dɔn document bɛna bɔ min bɛna Mali bilasira min bɛna an ka culture bilasira kosɛbɛ. Kɛnɛ in ka ɲi seko ni dɔnko tigi caman min ye Magman Gabriel ye ale yɛrɛ min ye commission ɲɛmaa ye CNT la n'Ala sɔnna ma an na kuma da fana ma wulada fɛ nka sisan an bɛna min kɛ o ye premier ministre ye n'o ye général de division Ablaye Mayiga ye ale ye kuma min fɔ kɛnɛ kan ye kibaru dɔ sɔrɔ o la bamanankan na an ka jɛ k'o fana lamɛn. Ka yamara kɔnɔ n bɛ dakuru ɲɛfɔ dɔ fɔ bamanankan na ka kan an ka jamana ɲɛmɔgɔ général d'armée Asimi Goïta k'a ka foli bila aw bɛɛ lajɛlen na an bɛ dugawu kɛ nin kɛnɛ min sigira Ala k'a kɛ kɛnɛ hɛrɛma ye a dabɔra kun min kama Ala ka an ka laɲiniw bɛɛ sabati cɛmancɛ fanga kɔnɔna la laɲini yɛrɛ kumaba o ye ka Mali kura bɛ se ka sigi sen kan cogo min na o kokumu kɔnɔna la an ka jamana ɲɛmɔgɔ ka selimafo san 2025 ko a ye yamaruya ta ka année 2025 ko dédié culture la je crois que le ministre de la culture da magara la kosɛbɛ ani mɔgɔ minnu cɛ tɛmɛra ɲɛ je crois que an ka bamanankan na an yɛrɛ b'a fɔ ko sudɔn yiridɔn ni ɲɔgɔn tɛ je crois que culture sera dira a ka gɛlɛn i ka se k'i yɛrɛ an bɛ Mali kura mun ɲini a tɛ taa culture kɔ je crois que an bɛ ka problème fɛn fɛn gérer la bi caman bɛ yen parce que vraiment an ka tabiyaw olu tilara n na kosɛbɛ donc kɛnɛ mun sigira sen kan vraiment an b'a a ɲini cɛ jama fɛ et an bɛ se ka bɔ nin gɛlɛya kɔnɔna la cogo min na vraiment o miirina je crois que o de ye états généraux yɛrɛ objectif dɔw ye c'est sirasiya an ka instructeur bɛ salle kɔnɔ le ministre de la sécurité le général Daoud je crois que baarakɛminɛn dɔ ye sirasiw kɔnɔ an b'o wele ko boussole que ni mun bɛ kɔrɔn ni tile bin a bɛ se k'o yir'i la mais diɲɛlatigɛ kɔnɔ n'i tun'i yɛrɛ la je crois que yeli ka gɛlɛn kosɛbɛ an dalen b'a la fana vraiment mɔgɔ minnu bɛ nin salle kɔnɔ jaabi min bɛ se ka bɔ o kɔnɔna la adamaden n'i tun'i yɛrɛ la an bɛ se k'an yɛrɛ sɔrɔ cogo min na ma k'a ɲɛ ma k'o recommandation d'a ma nka bɛɛ n'i ce aw ni baraji in bɔra kuma la yan a kɛ to b'a la sabali arafu merci. Ayiwa b'a dɔn ko artistes ka kɛnɛ ni maa si ka kɛnɛ tɛ kelen
waati min na i k'i tilara dɔ bɛna k'ale ma kuma alima tugula ko cogo di k'ale fana ma kuma wa a ye kuma di alima ma bon ne nisɔndiyalen no sani n ka kuma daminɛ n bɛ président fo a ka décision na parce que ne ka souvenir la c'est la première fois an ne ka ta k'a dédier seko ni dɔnko tigilamɔgɔw la k'a dédier culture la de façon générale n bɛ Mali artiste bɛɛ lajɛlen fo cɛ min fana sigilen no culture kunna an bɛ don min na komi bi n'o ye Mamu Dafe ye a b'a nɔ de la a b'a ani place in ka kan parce que a taara a b'a dɔn yɔrɔ la quoi donc o bɛɛ de y'a to nin ko ninnu sigira sen kan an bɛ se k'a fɔ ko nin ye espoir kura ye Mali seko ni dɔnko bolila la kɔnɔna la Mali seko ni dɔnko filɛ nin ye n bɛ se k'a fɔ sous région na anw de richilen don ka tɛmɛ bɛɛ lajɛlen kan mais anw de tun bɛ kɔfɛ sisan ka tɛmɛ bɛɛ lajɛlen kan donc nin ɲɛmɔgɔ minnu b'an kunna u hakili bɛ bɛɛ lajɛlen de la alhamdulillah ala ka nin kɛ culture yɛrɛ tagalen k'a k'a démarrer parce que personne ressources b'an bolo cɛkɔrɔba minnu b'an bolo musokɔrɔba minnu b'an bolo olu yɛrɛ kelen kelen bibliothèque de donc an kan ka culture don ba la parce que n'i ko ko culture i ko ko éducation i ko k'an tagabolo i ko ko mara i ko k'an fini don cogo i ko ko fɛn bɛɛ lajɛlen bon o yɛrɛ source ye Mali de donc ala ka nin k'a tagalen merci ayiwa alima tugola an b'i fo yaasa ka se ka nin ko in datugu sa an b'a fɔ sa n ko min ye état généraux in kɔni ale bɛ to sen na fo ka taa se samedi nata ma tile saba baara don nin waati in na CICB kɔnɔna na o kɛlen don ka mɔgɔw tila jɛkulu a fɔ min ma atelier olu bɛna tila ka na tuguni ka ɲɔgɔn sɔrɔ saliba kɔnɔna na min na o ye plénière ye sini sɔgɔma n'u ye o plénière fana kɛ tuguni u bɛ tila tuguni samedi sɔgɔmada fɛ ka na rapport ni fɛnw bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan ka sɔrɔ ka recommandation n'o ye laɲini belebele minnu bɛna na sigi kɛnɛ in kan ye u nana o fɔ sɔgɔmada in na fana kununko min ye Mamu Dafe Sidiki Kuyate Sidiki Jabate taara bɔ a ye